o kuma na n'i b'a fɛ ka i ka ko ɲɛnamaya i ka ko sale k'a ɲɛnamaya walima i ka ko binnen k'a jɔ walima i ka ko dɔgɔyalen k'a kɔrɔta walima i ka ko kɛlen ko fitinin ka ko bonya ala tɔgɔ duuru in i jija i k'i sogo la Allahu hayyun qayyumun aliyyun azimun i b'a kɛ siɲɛ joli a jati belebeleba min ka bon n'a bɛɛ ni a kɛko kelen bɛ maa wasa kalo kɔnɔ a bɛ wasa san kɔnɔ o de ye 1270 ye Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم لآية kabaku ba de b'a kɔnɔ ala tɔgɔ duuru bɛ yen o tɔgɔ duuru ka fara ɲɔgɔn kan aya in kɔnɔ o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye lafzul jalala n'o ye Allahu ye Allahu aya yɛrɛ bɛ wuli n'o ye Allahu la ilaha ala tɔgɔ filanan b'a kɔnɔ alhayyu Allahu la ilaha illa huwa alhayyu ala tɔgɔ sabanan b'a kɔnɔ alqayyum alhayyu alqayyum لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي على تغنانا وهو العلي العظيم وعلى تقدرنا دون على تقدرني نمسك حرم الدين كجنجلا كيكا أيوة لا حرم نوعا إبلو وذلا كلا محمد صلى الله عليه وسلم أسواتنا أكاكما كونا كافو نمامي آية الكرسي كلا نوية أمبركا آية من فسيسا نوكا مكو على كمسيا شيزي آية من تقدر أولا koni mami sera ka aya in kala farda ko fe shiye kele ko ikada ala ka fo foite ni aljina duni che fona kana saye la ilaha illallah ala harama dolla jade o de la ni mami ba fe ka jinya soro isiri ala welila ni mo ba fe ka lahara soro isiri ala welila ni mo ba fe ka jinya ka no ay bulu ichesiri zikru la no ala ko sumay ni ba fe ka lahara nyesuma soro ichesiri zikru na no ala sumay ko ala ko sumay bo zikru mun kadi ala e kateme zikru beka o de al azkar al warida fi sunan sahiha wajimani wurdi mun be ni asabatira ka fo kirere ya fo kan kuke wurdi belaje na fo samanti me fale mali da ga donumbo uruka aywa lakali tawbeno ala jon no e shucho ni aywa khalwa dumbaw koloshi cheke bangano ulu fana fem mun di no ila sararu ulu be men belaje len chala min ka bona be no ka sana be o de min sabatira ka bo ala kiraba muhammad sallallahu alaihi wasallam o de la ya sabati ka fo ni aya do mina jibla bi jigina e kana de ala kirama kishin na mabayi meleke babbi wolon fla o de yi aya mina jibla no fe ka jigina e kana telma aya ka bo ala bo telma aya na fa bala telma aya fusamanti abala to men o de la aforo ko a'zamu ayatin fil qur'an ayatul kursi ko aya min ka bunu qur'an aya be ko de ayatul kursi ama ina ala fe famen tunyuma ani ay wala ba ko nyuma ala ko bi ana bal maslama bela jelema ola aya na fajme mbala mogo min be ni ibisira mogo min be ni juga bi inofe mogo min be ni bisira arama donga dabali jugunye mogo min be ni bi yoro do kono sade e bi yoro do kono akera ko kono nay ubi akera e bi bararo do la ubi akera e bi yoro israne ndo bingani kala onye walma israne ndo jina jugunye walma israne ndo haramadin shetano nye e ko israne ndo toro nye toro kan isoro ko aya ni ya kala shiye kele ki ka dala ka fo we ekishile ka bo jina jugu an shetane jugu toro o de la wala kala ka fo chedo be don la na dugu do kono ana ne dugu kono mashima so ngaji
ka sababu kɛ a waati y'a sɔrɔ dugu bɛ cogo min na dana bate sécurité kun tɛ dugu kɔnɔ a waati mɔgɔ si ma sɔn k'a jigin a taamatɔ taara se cɛ dɔ ma kurukolon dɔ b'o bolo a ko n b'a fɛ i ka ne jigin ne balimakɛ cɛ ko ayiwa problème t'a la kuru in kɔni filɛ i bɛ se ka si o kɔnɔ nka jinɛ kafiri dɔ bɛ nin kuru in kɔnɔ dɛ a ko k'o ka nɔgɔn ni jinɛ kafiri dɔrɔn don k'o ka nɔgɔn ayiwa tumana min na n'a taara don so kɔnɔ k'i da dibi donnen a tulo tora ka mankan dɔw mɛn a bɛ ka mankan dɔw mɛn fɛn dɔw mankan bɛ ka bɔ fɛn minnu a tɛ k'o fasugu dɔn a ja commencera ka tigɛ a wulila k'i sigi a ye ayatul kursi kalan n'a ko Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fɛn b'a fɔ ko Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum n'a ko la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun fɛn b'a fɔ la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi fɛn b'a fɔ a nɔfɛ lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi n'a ko man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi fɛn bɛ segin a kan man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum fɛn b'a fɔ ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء فيما فهو ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض فيما فهو وسع كرسيه السماوات والأرض أنا نسي ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم فيما سيك السيوكا أبلك كل كان دومي أيوة كل كان مني أبوينا فو دوكولو بيرا يرا أنوفي كمانا مناني دوكو جرا a bɔra ka taa dukɛnɛ na a nana sɔrɔ tasuma jeni nɔ bɛ yen tasuma jeninen k'a ban k'a kɛ bugurincɛ ye ko dɔnna dɔ nana ka n'a f'a ye ko sura i kɛra sababu ye ka jinɛ kafiri belebele dɔ de jeni ni i ka nin kumakan ye o la ayatul kursi dɔnnibaa dɔ ko a secret a tangayɔrɔ c'est à dire ka se ka hadamaden protéger ka du protéger ka i ka baarayɔrɔ protéger k'i ka bolifɛn protéger ka i yɛrɛ bakun protéger k'i ka denbaya protéger ko nin aya ni nin yɔrɔ in de b'a kɛ o de la n'i ye ayatul kursi yɛrɛ ta kalima kumaden 50 de b'a kɔnɔ n'o ye kalima ye o kumaden 50 kɔnɔ n'i ye ayatul kursi fana ta sigiriden 100 ani sigiriden 70 n'a fɔra sigiriden a bɛ komi ni ko a o ye sigiriden la o ye sigiriden ha o ye sigiriden o sigiriden 100 ani sigiriden 70 de b'a kɔnɔ mais kumaden n'o ye kalima ye o ye 50 ye Allahu o ye kalima ye la ilaha o ye kalima ye illa o ye kalima ye o n'a ɲɔgɔnnaw donc o la i bɛna dɔn nin sura in ye nin aya in ye aya de ye mɔgɔ kan ka i janto aya min na n balimakɛ n balimamuso n bɔra k'a f'i ye sisan ko a sabatira kira ka kuma na k'a fɔ ni mɔgɔ bɛ yen nɔ saliwaati kɔfɛ n'i tilala ka nin aya in kalan siɲɛ kelen ka taa bila wa huwa al-aliyyul azim na k'i ni alijinɛ cɛ dan ye dɔrɔn i kana fatu ye o tuma na n'i b'a fɛ ka i ka ko ɲɛnamaya i ka ko sale k'a ɲɛnamaya walima i ka ko binnen k'a jɔ walima i ka ko dɔgɔyalen k'a kɔrɔta walima i ka ko kelen ko fitinin ka ko bonya ala tɔgɔ duuru in i jija i k'i sogo la Allahu hayyun qayyumun aliyyun azimun n bɛ segin a kan Allahu hayyun qayyumun aliyyun azimun i b'a kɛ siɲɛ joli a jate belebeleba min ka bon n'a bɛɛ ye ni a kɛko kelen bɛ maa wasa kalo kɔnɔ a bɛ wasa san kɔnɔ o de ye 1270 ye n'i ye ala tɔgɔ duuru in ta k'a hindu bɔ n'o ye a jate valeur min b'a la n'i y'o bɔ o bɛ bɛn 1270 ma donc o la an balima lamɛnnikɛbaw ani an filɛbaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw foli don dan tɛ foli min na an b'a ɲini ala fɛ gɛlɛyaw ni jɔrɔnako ni haminako minnu b'a anw na ani aw ala ma a bɛɛ lajɛlen wulila mais siga t'a la dɛ jɔrɔnako ninnu ni haminako ninnu dilanbaa wɛrɛ t'a la ni ala tɛ koyi wa ala de ko k'an k'ale wele wa ko n'an y'a wele a b'an jaabi wa ala tɔgɔ cɛla ala tɔgɔ bɛɛ ka bon mais ala tɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka bon olu ka di ala ye ka tɛmɛ a tɔgɔ dɔw kan donc nin tɔgɔ duuru ni maa min i sɔgɔ a la a b'i ka diɲɛ dilan a b'i ka lahara dilan هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته